Allô? Président. Ibu nya apa? Balu. Tarung biron na ya. Ulu temene. Solo be mi. Solo. Uli ka be ale to le ko bi tuma ko. Mbake. Nunga kankan fonni dama. Wala ba anyan jote ta. Kasoro. Ngan ka ake numu ke sege ne nyam ko ne nyam ko ne baki kiri. Ne baki kiri. Nasi ko faji ni. Ko me. Ko sulu. Ni beta kashini. Mangata ndene mudala mangana. Beta sentiment to por kandi. Jago. Barka. Yahu. Barka. Yahu ko yahu. Ne ko bis mauro. Nunga sigamlo ko ma ka be ka mo ko la. Ay beto na wuli. Ube ne beto. Ay beta sima to ni chornama. Ko le kuti. Balo. Sini so ma beta mutala sana. Beta sima to ngene ta ko le kuti. Jago. Kota ba? Watan ko ba nyo? Yoki na Ika jime kandu mame akanga fafo bagadi ya fafo bagamu ako wata. Aba ko wata infle. Koshima borota. Koko di soloma. Ko chorno koshima toni kelen ka di chorno ma. Balo koshima toni kelen ko bede machine. Jago. Jeliba, ne to le ko bios mauro. Ne ko fodi la bugula ya. Ne ka sa ile ma. Ko ala ka di ka. Nyande ara ma Wala nyande. ayan joro kelen anjo. Jeliba. Na ka so ko sa ile ma ko la bugula de ben benulu. Sa ke na ne be ma tuna de ko ya se ka ke. Nyanda mu la. Ode la nyi fi mo fi. Jeliba. Nti so ina mala de. Ko mi do wa tando. Jago. Jadi ba ego meno. Jeliba. Apo ya ku ina o. Ja. Mba abula moto kangina. Jago. Nandre ga jamata cheten gela. Nandre ga jamata cheti sigarge. Kafine kamara ga kene kamaten jagarja bole ki joko. Jilba me wa bioro ni mutu kelendi maneni adama wa fana bora sira bogera. O mutu dirane ma jumashi temena na wa. Mogo ma chare. Mu maneni adama ni maneni jagare ulu de ne wule ka wa bisaba saba dinema. Mnega malla tagafe. Kakla ka telefoni sanga dia nga bari kan kalo mana saw ye kodo kerane na folo la kone. Me kabine kamera fana ya kili toro la sangono. Ba ne mana so so bali la dora be wa fla ji ma fla ko soro ka ma. Yesu oro ko ko wa tame dinema. Ko so ma. Ila wa tan freni. Jago. Amina. Ha? Jangan pilih ini. Iya. Jangan pilih ini.
Jelba, you may move for Andre now. Nairo Jade. Not just the next. Andre, Breda Andre, let on go tomorrow. Breda Andre, Libby Roger, the Malabi Roger. Andre, and you can say Andre, and you can say any. Andre, would have I did. Andre, and you can say any. What is about it? Andre, in a group of so. I know what is on it. You can have Andre, the best of number three, I ask you, and you can say I didn't there. I want you to I went the group. Yeah, I was a group. I've been a call again. Group, I've been a call again. I've been a call to that. I'm going to get this. What I've been a call, I'm going to go the mother. That's all the hand is in my tongue. We are the other in the market and put it. I'm going to do I'm a small thing. Nigga, que sale de vaquera. Anda hasta allá, ni que se paco. Anda hasta allá, muy. Muere que no guatanta. Guatanta, ya. Ni más seca, anda huesra. Ika, ametida, yo taca, que no había más. Anda salía de Alabama, anda todo de Alabama, anda todo de ya Tony, Capitán ya Tony, un beso Tony. Tú me calas me, tú me calas me. Anda Tony todo poco, ahora ya ni también, ahora ni me caía el don, o anda Tony todo uri, o anda caía el don. Tú me calas me. Otro para. Nigo ki ibeto anga tono. Wata kija alije basara lima asara ye cherry ande cherry ne cherry tezu cherry kama tara moy gora ko ila juta an na ya ala na ma jolo ambe yemi ko ne da ya amba ko kana wal ala ma gote ala ro ja ka ko la de ala e ande ko to pa ko ya ala ma de pene moy zundu am so ay pene mani ko ye parce que am para pedro beti no Ambulo, all because of Ambene money is annoying. Ambene money, high for more. Hali Ambene money to not for more. I say, Nanka pay, Campanaca, Thomas, even Congress, and walk. I said, I will go on a good day, Conanga to Conama, and then I say, one room, what I guess it could have. Let us go to the Yes, it's done. I'm going to go. I don't know. I don't know that. When you remember tomorrow, I'm going for an American. Kabine ko kafri masa alini madneni jangari jabe jugo gele ku be suma do ka suma do bola nyina président
Bon, mais on a un peu de la paix pour. Diallo. TV pour. Diallo. Animateur pour quand on prend pour. Non. Comme on vient de se faire après on a fait tout on talé. Mais on t'a tourné. André grâce à la gagne bare Angela ko kanga président. Comme quand on vient de se faire pour Nyanga. Comme André toujours avec Dija. Mais on connaît. On va pas faire tout, on va pas faire tout. On va pas faire tout, on va pas faire tout. Mi ba faire o edo o de ala kan dese. Nan dese la. Wallahi avec dese. Mais nan ma dese avec dese. Donc on va comme on dit ko le fo. On ma dina ro fo isra. Akasta le maniere. On va la dilla. Ala ka ko jata. Ka ko jata te men kan note. Ambe ni bisi ko sala kwa mo si manu ni sa war sala dila koi ma be atu blanco ko Andrea Jija ko juguya ko ni adam na le wa atu lam na le ambe fe be groupe horoyan dambega Andre kilite fe chestri fe keche na manya kwa yo horo ni dameri ai pera jele kai Jija ai kai ka horoyan ai ka dambeda fa ole nyare donc au cas faut qu'Allah comme vieux Mauroni comme on a donc notre en majorité nous oui comme la parce que comme vieux Mauroni il est capable fait en il est tout mal dans la besoin de parce que en cas de problème avec eux mina en fa ba donc aller nous procéder à faire ne ka kuma pe ka kuma nan de ka kuma président ka kuma nan donc hakato ala salamu me kabine kamara fana fo parce que dina de la malgré aller aka sekra mo andre fait domina abora ya kangole akile na kile mi passer dans le monde ala lo sire an ka soro ka nyoye kabine kamara jina ka groupe premier mi kan ne de ya ne de kwa man kwa ka fo ka mo andre jina ka ne kwa Agracia. soltala Wole. ko tambe nile ka muso kan min yira yo domina ala kan faga o nala fana ka ne muso kan na le ke ma dugo ala ka faga o sana buya de an si jogo o fana de groupe korean dambe ni damna et puis kramo entre fana ya do ka fo wa an be nyugo fe an tena le labla an fana tu na chen ko no kramo bies mawroi atena na bla donc kramo entre tu na ko afan domba fe be dale du kramo andre la be dale du ala be dala la o fana sur la ka ida ka ko an ka ke president ka besi ko ba vraiment ay ko ba an wa sara kwa ntalo mbemi fo an bi yere ko jeli ba emi be emi ye jeli ye groupe santé oroyan dambeka ni problème be mo ko fe mi ka sa elema be emi be wuli kata mo wuli soa kam go aki an bi fo mais koko kere ye jedi mo na mi ke ko de so ya famia ye tisra be ka bi jija ikana ta asra bila ikana na fulo kanu kateme mongolo kiyaka soro benye grupo horoyan dame ubeire ina fro nanga ira soro ibi ira soro lala tiso ida aya sa ko pass ko ya jadi ba jadi ne bara ya jadi ya de marbo kamu andre menen jadi la jadi mi afẹ mọ ye bẹ suma ye bẹ jeliba ni n'a ma kẹ sọrọ dẹ n'a ka sọrọ kabini k'a dan kẹsẹ julabu la yan fọlọ ni mẹ nana fẹrẹ minɛ julabu julabu ka fún kẹ yan nu jeliba ni ma fẹrẹ minɛ o yɔrɔ ka taa fɔ kɔngɔ ko julabu bɛ sɔrɔ ka fɔli yan ka bɔ yan ka se village sabanan na tosi marakɛ ye ne yɛrɛ muso ko k'a degeli ka se yan ka hɔrɔn de wɔn ne ko ma de ka se yan ɔ k'a ko a ka mɔgɔ dɔ dɔ yan wa n'a ma de ka mɔgɔ dɔ yan n ko a ma hɔrɔn o kɔ n ko jeli tɛ bilila dugu kɔnɔ n ka misali dɔ la ye ɔ n ko funɛ ne fa ka funɛw tun bɛ na Abidjan funɛ n ko dira Abidjan
ko wallahi o bɛ taa bija yɛlɛ ka ban ka sigi ka taa kalu kɔnɔ o tɛ fili la o mɛ min fɔ jeliba ye n'a bɛ ka kɛ fɛn ye a ye tile an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ ka bɔ nɔgɔrɔ a ye tile an ni ɲɔgɔn cɛ a sera ka dɔ fara kan jeliba ala wolo bɛ se ka jeli bɔ nɔgɔrɔ o tɛ ma kɛ tɛ jeliba an ka kuku mana gɔnɔfɔla min kan an bɛ se k'o gɔnɔfɔla fɔlɔ ka kɛ danga den de hali ni tanga b'a a bɛ ɲa jeliba ni ko bɛ kuma bi c'est-à-dire que sɛwale kojugu kɔ kuma tɛna fa a bɛ ten ne y'a gurupu na ɲanga gurupu ne yɛrɛ fɛnɛ y'a kɛ gurupu na ten quoi gurupu ka fara ne cɛ a bɛ ten walayi mɛ min fɔ nkɔnɔfɔla ye gurupu ni cɛkun bɛɛ n'a ta nkɔnɔfɔla don gurupu ni cɛkun bɛɛ n'a ta jelikelen don mɛ an kɛ e de choisi k'i bila an cɛ ma o fɛn tɛ sɔrɔ i la kunnaja dɔɔnin de i ka dingɛ duman dɔɔnin dɛ i b'i tugu dɔn an na gurupu kan i bɛ cɛ bɛ nin kami da gurupu kan i furu ma jigin i b'i bɔ ɲɔgɔn an cɛ ma i ka mɛn a fɔ nkɔnɔfɔlaw ye bɛɛ n'a ta nkɔnɔfɔla don n'an ka taa an ka sa ɲamayɔrɔ la a ye kana kɛlɛ kɛ bɛɛ n'a harijɛgɛ diɲɛ kɔnɔ jɔn tɛ jɔn harijɛ ta diɲɛ kɔnɔ o tɛ ne bɛ sumaworo min don nin kuma de man ɲi ne k'a fɔ ko ne bɛɛ kɛ tan ta bi ne b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o ne nana ka fɛngɛdenya kɛ kalo la kɛmɛ wɔɔrɔ 89 ne ka fɛngɛdenya kalo la kɛmɛ wɔɔrɔ 3000 francs bon ne k'a fɔ o lonna ma kama ko ne bɛ sɔrɔ bɛ se ka nafolo ɲini o la ka se 1000 ma ou bien ka se 1000 yɛrɛ ma ne b'an ka se ka kɛ diɲɛ kɔmɔgɔya ka taa ɲɛmɔgɔya sara ne k'i yɛrɛ dɔn ni min yɛrɛ dɔn diɲɛ ɲɛmɔgɔya bɛ taa kɔmɔgɔya sara dɛ ala k'an kisi kɔmɔgɔya ma yɔrɔbɛli i bɛ kɛ ɲɔgɔn kɛ kɔmɔgɔ de ala k'an ta ɲɔgɔn ma mo kɔmɔ fara ɲina fɔli ka ɲagami ɲasi kan a ye to a ye harijɛgɛ kɔ jɔn bɛɛ ni a harijɛgɛ diɲɛ b'a ŋunu kɔ kan a ye lamɛn wa surtout ne bɛ sɔrɔ la fɔlikɛyɔrɔ la ko bara parce que a ye bɛɛ dusu la dɔrɔn bɛɛ la harijɛgɛ an mana taa fɛn dala fɛnɛ même chose i ka wele i ma wele o ni ka taga o ni ka fɔli sɔrɔ a banna n'i ma fɔli sɔrɔ e la kɔni fɔlɔ a bɛ ninnu cɛ yɛrɛ i bɛ dɔn cogo sira kɛ ou bien d'accord bɛɛ la kuma don ani danbe kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn vraiment foli jala kɔnɔfɔlɔ an b'a ye fo a ye ni ci a yɛrɛ ye a ni ci a ka hakili sigi la a ye sira ka fara ɲɔgɔn kan foli kɛ ma bɔra kunama bɔra an b'a ye fo a ye ni ci a yɛrɛ ye ale de ka foli ni diya o voilà donc an bɛ fɔlɔ fo cameraman fo bɛɛ ni ce a tila ka yira hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ka janto cameraman ale de bɛ taama cɛw ni ɲɔgɔn cɛ la adamaden bɛɛ ta k'i i ka faamu mɔgɔ dɔ bɛ muso kani ka tila k'a faga i ka faamu mɔgɔ dɔ bɛ den wolo ka tila k'a faga dɔ yɛrɛ b'a ba faga dɔ b'a fa faga donc a y'i janto a la pour que mɔgɔ si kana se ka dimi don a la a y'i janto a la parce que a bɛ baara min na hali ala ni an yɛrɛ ka groupe ɲɛngoya dɔ bɛ se k'a bila a ye kuma in lamɛn ka yan Tugula TV ala n'an yɛrɛ ka groupe ɲɛngoya yɛrɛ kama dɔ bɛ se ka fɔ ko ale de b'an ka groupe filmeli kɛra dɔ yɛrɛ bɛ se ka fɔ ko an n'u ka cameraman dɔ bɛ se k'a bila a la ka sanfɛ donc a y'i janto a la kosɛbɛ min se ye min ye min se ye daga min ye min se ye dalu min ye min se ye labɛn min ye a y'i janto a la kosɛbɛ ayiwa bon président ne bɛ la vie sumaworo kan don sini n bɛ ma walila la o tɛ sunɔgɔ daga min ari
nale ala doni ko to la tv yo ni ga ko kele ga to na ala ta teo se ga ki ban fura ko ma bien se ga ki ban se be den sirima o sini me da do sto ko jini fitini ndama o wa ko idan zo ma ko ma amra ko la ko ave que la tiene da do ko da ko da ko na le mu nya ko ko nya gara idan zo ko nya gara so nous sommes qui va comme bi bam mu nya gara dia do da blonde dia o di si mu nya gara do da do ba na ko mo ke bombe da la ko da ambaso si se wuri na ka jama mingo kama ya ako jigo da buloma oh momo akwa ore na ere ore mi do kuti ami aka mo gi soro ka foga wali mano donc joma bela jini ka feme donc bela jini ka am bru franyoka namo wala ana sega deme akara ka sega nyeta ka so ka bara ko abe wuli ka nga ko ke abena aje mo kilama ko abandi ka pishe nawe mo da ko bone ba ni hegenja jeta ko ibna ka na ko boy bi ka hotel sara bi ka dumi sara na yere ko ka na ko wallahi donc anye an ko ra ko fe abe be ko mi ndawka aha jugu down juguta na fe namo fadita na fe namo mais anga groupe la kushibaka anga groupe la kushibaka wallahi mami be feka bajula ngurunyi dazo ini fo ka bajula ngurunyi namo aya kudanga ni wodo fo namo ko kabile kamara ka teneka namo mo anne ma mi singele mi namo ai tunoka ni group na kumitwa mati ma wale na nyanga group to me mogota na nya to jugu mogota namo ni fali pasingile bna do to bna tebala bna do ki danga de wulu Odon to bna koko ika idane biga part ni fadola ina donc e paisumbali ya ida so parce que amna ancien tigi ko kan la ki ba ke fato ika retien mo ida so parce que antina sema anti sema asmare ida so jugutana ambe befe be fana ka timana idazo wat anga yi ka tuli idazo ni bina franka ni bisa franka idazo ni di franka ti meni ka sra idazo meni undanga grupu na ko idazo bon ibla do ko yi ko la ko idazo ko ka do betlo idazo ni ko jode bi boro ina do ka mi jode la peut-être depuis ala idama tega jomi to ko men bambu ni ko yiri namo ibina donko anu namo e kai ko yiri uyanga so mana ko yiri i por madana mana ke mo mina do gro sambe amba ira ko ibla ko idan so andi de ma mo na samari idan so andi se mo shima mo shikara sama idan so ni dali yerla ka ni saya siri ban domre ni saya ko ma saya siri idan so amba ga kuchi bo amba ko ka ayra ta kama tigira wala ko idan so min ko tanga ra ka ko idan so so ye kreple idan so wala tapa je min ko mi ya ko garuno ya ko ko tan ro idan so ambe ga de ko ma ya ti da wala ro ambe
mai di doang fene. Wala ni jogo mai di doang fene. Ali mi ama ni anar gari di doang kula. Itu do. Wala. Koni bi suma ke cheka. Ya. Doang kula. Kamu ngana mungkin doang kula. Ayo. Itu na to ko cheka. Donc be bela jine ko ka wali maro. Ila so. Ka kula ka ni bela jine ma. Ila so. Donc kone kuma min kono be nda. Ni mane fu de. Ne jelba fu ka wali maro. Ye jelba fu. Ka jelba fu ka wali maro ka ni che. Awo ka jelba fu ku bara ka ba. Donc amna soni bina da ma ye ko ni. Wala soni bina da ma ye ko ni. Mula. Sengketera. Wa président fana jira bela mɔgɔ si kelen tɛ ni dalen bi yɛrɛ la k'i bɛ somaya tiɲɛ yɛrɛ kan an subaga bɛɛ mɔgɔ kelen tɛ gurupu la mɛ k'a kɛ molobaliya ye kana don gurupu la ko o de tɛ bɛn ala sago bɛɛ sago denmisɛnnin ko t'a la maakɔrɔ ko t'a la Jalo mɔgɔ si ka n'i da donc hɔrɔnya ni danbe cɛkun bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan bonda la sɔnnikɛyɔrɔ la président n'a ka jama bɛna sigi ka programme di sɔnnikɛ ko programme ala sago aw bɛɛ sago voilà donc ko ka bɛɛ fɔ an filɛlibagaw an'an kanubaga bɛɛ an filɛlibagaw n'an kanubaga bɛɛ ko k'aw bɛɛ fɔ aw ni ce n'i y'a ye vieux Sumaworo a n'a jɛkɛɲɔgɔnw de ninnu ye donc n'i ye waraba kelen ye dɔrɔn da la k'a fɔ ka ɲɔgɔn camanba bɛ yen donc cɛ o muso bɛɛ welelen don sɔnnikɛyɔrɔ la ayiwa hali ni min y'i ka sɛ san ka taa kan ayiwa voilà.